Mɔgɔw ka faamu, ni n ko n'i bɛ taa taama yɔrɔ la, i bɛ dumuni min tobi, n'i nana i bɛ dumuni min tobi, min fɔra derisu la, a ka faamu, parce que an ka kumaw, mɔgɔw ka teli ka pan n'u ye, u t'u faamu. N ko n'i bɔra taama yɔrɔ la, dumuni min bɛ tobi, ou bien n'i bɛ taa taama yɔrɔ la, i ye dumuni min tobi, ou bien i ye dumuni tobi ka mɔgɔ invité, kelen ka duwawu kɛ, ko kelen ka duwawu kɛ, tɔw k'a fɔ amina, ou bien fatiya ka ta. Duwawu in de ye bidiya ye, fatiya tali de ye bidiya ye, mais dumuni tɛ bidiya dɛ. Ko suguna ko hari n'i bɔra taama yɔrɔ la, i bɛ dumuni min tobi, ko bidiya don, ou bien i taara taama yɔrɔ la, suguna ko i bɛ dumuni min tobi ka mɔgɔw wele, ko bidiya don, ou bien ka dumuni to i ka so kɔnɔ ka mɔgɔw wele, suguna ko bidiya don. M'o f'i ye dɛ. N ko dumuni bannen kɔfɛ ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛya, karisa duwawu kɛ, tɔw b'a fɔ amina, lezina dayima ko ciden ka sunna tɛ. Ou bien a ye fatiya ta, o fatiya ta in de tɛ sunna ye, mais dumuni in ko tɛ. Mɔgɔw ka nin faamu. Ani fana min bɛ min fara kan, mɔgɔ caman ka teli k'i ka ɲininkali jaabiw de lamɛn, u tɛ derisu yɛrɛ lamɛn, tɔkajɛw de don. I b'a sɔrɔ nafa caman bɛ derisu kɔnɔ ani ɲininkaliw bɛ ɲɔgɔn dafa. O de y'a to caman n'u ye ɲininkali dɔ kɛ, u ma derisu lamɛn, u bɛ sagi ka ɲininka, ni i ye nin kuma fɔ, n m'a faamu. Mais n'i y'a ta depuis a don derisu a n'an ka ɲininkali, n'u y'u fila dafalen, n'u y'u lamɛn, ɲininkali caman bɛ na, o tɛ na. Mɔgɔw k'o fana kɔlɔsi. Bon, ko sigiyɔrɔ ko min fɔra, an ko ni mɔgɔ min sigira yɔrɔ min, n'i wulila i taara, n'i sagira ka na, i ka kan n'i ka sigiyɔrɔ ye. Mais mɔgɔ dɔ tun bɛ misiri kɔnɔ, haaju nana a la, wulila, a ye tapi bila nɔ la, ou bien a y'a ka seji bila nɔ la, ale mana fo sali jɔra kaban, ale mana tapi in bɛ yen ou bien sigila in bɛ yen. Dɔnnikɛbaaw ko ni sali jɔra kaban, tigi mana yɔrɔ bɔra a taɲa la, yɔrɔ y'i ta de ye, i bɛna de sani sali ka jɔ. Mais ni sali kɔni jɔra de, e mana wo tora ye ou bien tapi tora ye, a bɔra i taɲa la. An tɛ wo tɔ ye, sapa tigɛlen tɔ, mɔgɔ de bɛ sigi ye, mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɔ ye ni e mana. Mais i ka tapi min filɛ nin ye, dɔnnikɛbaaw dɔ ko ni e yɛrɛ ka tapi fɛnsɛlen de don, misiri ka tapi tɛ, e yɛrɛ de n'i ka tapi nana ka fɛnsɛ, tapi ye walita de ye. Ni e siranna ka jɔ a kan ka utiliser, i m'a sara a ma, dɔnnikɛbaaw ka kuma bɔ kan, i bɛ se ka tapi bɔ, i bɛ jɔ ye. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn n'i sigira, ni jɔra karisa ka tapi kan ka sali ka tɛ foyi tɔɔrɔ ma, i bɛ sigi a kan ka sali kan. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn walita de don, ni n y'a utiliser n jɔra k'a b'a tɔɔrɔ, tapi in bɔ yen de fɔlɔ, kana jɔ a kan. Sigilan b'o cogo la. Ni misiri ka sigilan tɛ, a yɛrɛ de n'a ka sigilan nana ka sigi, ni e yɛrɛ y'a dɔn karisa mana dɛ, sigilan in fana bɛ yɔrɔ min fo wo ka datugu de, n'i yɛrɛ y'a dɔn a tigi la, n'i sigira ka, ni e fana ye mɔgɔ ye, n'i bɛ sali fo i ka sigi sigilan de kan, a dagara i ka sigilan sigi a kan n'i y'a dɔn a t'a tɔɔrɔ. Mais n'i ye a dɔn a b'a tɔɔrɔ, mais ou bien e ye mɔgɔ ye, e jɔlen bɛ se ka sali hali n'i ma sigi sigilan kan, sigilan in bɔ yen, a bɛ sigilan in bɔ yen, wo in bɛ datugu de, sali bɛ kɛ. Ko a muso den ko ji t'a kɔrɔ, ala ka n'o bolo o ji nin fana ko fo hadamaden cɛ maniyu de ka kɛ ka don yen pour que ka se ka ji kɛ a kɔrɔ. Yala ni ɲininkali i y'a ye cogo di? Akramakumullah, ala kan bɛ sababa ma. Ko dɔw ka ɲininkali don, a tigi bɛ jamana in kɔnɔ, mais a bɛ taama la jamana in yɛrɛ ka fan dɔ la. O a ka muso bɛ Bamakɔ yan, muso kɔnɔma don. Muso taara dɔgɔtɔrɔso la, ko dɔgɔtɔrɔ dɔ y'a yira muso kɔnɔma don, mais den min bɛ denso kɔnɔ, den foroko kɔnɔ, ko ji t'a kɔrɔ, ko ji tɛ den in kɔrɔ. Ko mais o solution ye min ye, fo lawaji dɔ de ka don muso in na. A ko muso ko ale ka cɛ tɛ yan dɛ, ale ka cɛ bɛ taama de la. Bon, ko a ko a ka lawaji dɔ sa ka na n'u ka don a la. Ko a ye cɛ wele k'o fɔ a ye ko cɛ ko ale tɛ se ka nin kɛ fɔlɔ, a bɛ dɔnnikɛbagaw ɲininka ko silamɛya sariya bɛ mun fɔ nin na. Bon, n b'a fɔ fɔlɔ, lawaji ka baara ye min ye, n balimaw, o ye de ka kɛ sababu ye ka den bila denso kɔnɔ. Lawaji bɛ kɛ den de, a ka baara ye o de. Lawaji ka baara ye o de. Mais k'a fɔ ni ji tɛ den kɔrɔ, lawaji de bɛ kɛ sababu ka ji don den kɔrɔ, n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ de y'a fɔ a ye dɛ, Alahu alamu, ɲininkali de filɛ ka na. N'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ de y'a fɔ a ye, u ka dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw ɲininka nin na. Min ye nin fɔ a ye, bandiya b'a kɔnɔ, a b'a fɛ ka bandiya kɛ muso la, i b'a sɔrɔ o don. U ka dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw ɲininka dɛ. Lawaji baara tɛ ko a bɛ ji don den kɔrɔ denso kɔnɔ, baara t'o ye. Lawaji ka baara ye de, a bɛ kɛ den de ye ani a bɛ den jidi ka taa. Lawaji ka baara ye o de. Mais ka ji don den kɔrɔ denso kɔnɔ, lawaji ka baara t'o ye. U ka a lase dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ma, u k'u ɲininka. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, sariya fanfɛla la, ka wali lawaji ta k'a don muso la, o ye haramu ye. Ciden ko man kana yuminu billahi wal yawmil akhir fala yusghi ma'ahu walada ghayrihi wa fi riwayati jar'a ghayrihi. Ciden ko mɔgɔ min ni limana ni Ala ye ani don laban, i kan'i ka ji lamin mɔgɔ wɛrɛ ka den na. Muso kɔnɔma, cɛ wɛrɛ de ka den b'a kɔnɔ, e ka jɛ o muso nɔfɛ k'i ka lawaji fara ka ye, ciden ko i kana kɛ. A ko ni limana ni Ala ye ani don laban, a ko i kana kɛ. Hadisa na cogo dɔ la, a ko i kan'i ka ji kɛ ka wali fɔrɔ lamin. Donc nin y'a sabata ɲɛ. Lawaji ka baara ye min ye, ka kɛ den ye denso kɔnɔ. Lawaji ka baara wɛrɛ mun ye? N'i jɛra muso nɔfɛ, ja a kɔnɔma, den b'a kɔnɔ, e ka lawaji in bɛ se ka dɔw fara den bonya kan k'a jidi k'a dafa. Lawaji bɛ se k'o kɛ. Ah, ni hadamaden, ciden ka hadisa misaliya ye o de sisan. N'a ko ni limana ni Ala ni don laban, i kan'i ka ji kɛ ka waliden lamin. Ah, ni mɔgɔ ye ji kɛ foro kɔrɔ, sɛnɛkɛfɛn kɔrɔ, ji in bɛ sɛnɛkɛfɛn kɛ cogo di? A b'a falen ka dɔ fara kan de. Donc lawaji bɛ dɔ fara den kan de, a bɛ den jidi de denso kɔnɔ ka dɔ fara kan. O de y'a to ciden ko mɔgɔ kan'i ka lawaji fara muso kɔnɔma, cɛ wɛrɛ ka kɔnɔ b'a kɔnɔ, wa cɛ wɛrɛ ka den b'a kɔnɔ, e kana jɛ a nɔfɛ k'i ka lawaji kɛ k'a balo, k'i ka lawaji kɛ ka dɔ fara kan. Donc lawaji ka baara ye de, a bɛ kɛ den ye. Lawaji ka baara ye de, a bɛ den jidi denso kɔnɔ ka den dafa. Mais ka ji don den kɔrɔ, lawaji ka baara t'o ye dɛ. N'a y'a sɔrɔ, Ala k'an kisi, Allahu alam, Ala de bɛ kayibu dɔn, an tɛ kojugu jiginna a tigi ye. Mais a dɔw bɛ se ka kɛ a ye muso ye lahala dɔ la, muso diyara ye, a bɛ se ka nin fɔ pour ale bɛ se ka muso sɔrɔ ka jɛ a nɔfɛ cogo min. U k'o sɛgɛsɛgɛ k'u contrôler. Donc an bɛ min kɔni fɔ, o ye nin de ye: lawaji ka baara tɛ ko a bɛ ji don den kɔrɔ denso kɔnɔ. Lawaji ye de ka kɛ den ye ani a bɛ se ka den jidi denso kɔnɔ. Mais ka ji don den kɔrɔ denso kɔnɔ, lawaji ka baara t'o ye. U ka dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ɲininka. Filanan, silamɛya sariya y'a haramuya cɛ wɛrɛ ka lawaji k'a don muso wɛrɛ la. A se a kɛra sa kɔnɔma don, a kɛra sa kɔnɔma tɛ o, cɛ wɛrɛ ka lawaji k'a don muso wɛrɛ la, o ye haramu de. Dɔnnikɛbaw ko ni jɛnɛya bɛɛ de kelen ye, o ye jɛnɛya bɛɛ de kelen ye, haramu da. Mɔgɔ wɛrɛ, cɛ wɛrɛ lawaji walimuso ka don a la, o ye haramu de silamɛya sariya la, ani jɛnɛya bɛɛ kelen ye, ani o bɛ danbew de ɲagami. O kɔfɛ, an bɔra hadisa min na sisan, ɔ komi kuma dɔ la i t'i ka sanke kɔrɔ, ne b'an ka sanke kɔrɔ, an bɛ dɔw kɔrɔfɔ ka kɔrɔfɔ k'u kɔrɔfɔ. Ka mun kɛ? Kuma dɔ la an bɛ bɛn to an ka dayɔrɔ la, dayɔrɔ la, ne bɛ n dayɔrɔ la, an bɛ dɔw kan ka kɔrɔfɔ ka kɔrɔfɔ ka sɔrɔ k'i da. Ɔ yala o kafara ye jumɛn ye o la? Bon, n'u ko kafaratul majlisi, hali bi n bɛ bahasu la. N ye nin yɔrɔ ye, u b'a kɛ ka ɲininkali ka ɲɛsin bunbaji ma. Yala kafaratul majlis a bɛ kɔrɔfɔ yafa wa? Mais n tun ka teli, bahasu wɛrɛ tun bɛ n bolo, n ma don o yɔrɔ la. N ye ɲininkali posé tɛ ye bunbaji ye, kafaratul majlisi a bɛ kɔrɔfɔli yafa wa? Mais n ma dɔ ye. Mais min ye kayida ye, ni ciden ko farida sali ni farida sali cɛ, juma ni juma cɛ, sunkalo ni sunkalo cɛ, alimura ni alimura cɛ, junubu bɛ yafa. Ija usnubatil kabair, n'i yɛrɛ kɔrɔsi junububa la de. Kɔrɔfɔli ninnu ye junububa de ye. Junububa tɛ yafa abada fo i ka tuubi ka bɔ o la de. Kafarati majilisi t'o ɲɛ dɛ. N'i ye mɔgɔ kɔrɔfɔ de, kafarati majilisi t'o ɲɛ dɛ. I bɛ tuubi ka bɔ o la de. Tuubi de b'o yafa. Junububa, farida sali farida sali cɛ, u bɛ junubu minnu yafa, u bɛ kafarati majilisi minnu fana, a ko kasiratu lakitu, kuma caman minnu fɔra, nafa tɛ kuma minnu na, lagawu ninnu, a b'o de yafa. Mais min ye kɔrɔfɔli de, i bɛ tuubi ka bɔ o la de. I ye min kɔrɔfɔ, n'a y'a sɔrɔ a bɔra a ka kɔrɔfɔli kalama, a y'a dɔn i y'a kɔrɔfɔ, a bɔra kalama, ayiwa e ka tuubi, i ka taa fɛ, karisa, n y'i ka kɔrɔfɔli min kɛ punu, komi i yɛrɛ bɔra kalama, yafa ma. N'a bɔra kɔrɔfɔli kalama, a yɛrɛ y'a dɔn, taa yafa ɲini a fɛ, a ka yafa i ma diɲɛ kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw ko hali n'a ko n tɛ yafa i ma fo k'i sara dɛ, diɲɛ nafolo bɔ i k'a sara, ka yafa i ma, ka fisa k'i ka baara ɲuman minɛ i la lahara. Mais n'a y'a sɔrɔ a ma bɔ kɔrɔfɔli kalama, kana t'o ɲɛfɔ a ye dɛ. E y'a kɔrɔfɔ yɔrɔ la, a ma bɔ a kalama, n'i tuubira, tuubi i ni ala cɛ. I tun b'a kɔrɔfɔ yɔrɔ minnu, ka tɔgɔ tiɲɛ yɔrɔ minnu, i ka tanu ye, ka to ka duwawu k'a ye, mais kana taa fɔ a ye dɛ. Cheikh, n'a bɔra kalama sisan, a ko k'i ko bi a y'a samara bɔ sen k'a kɛ k'i a tigilama dasi k'a dasi, o fana b'a la. Bon, ko n'a ko fo a ka kɔrɔfɔli hakɛ bugɔli k'i la, a kana tɛmɛ a ka hakɛ kan dɔrɔn. A fana kana tɛmɛ a ka hakɛ kan. An y'o de fɔ, mɔgɔ kɔni ka taajuru sara i la diɲɛ kɔni la, han, o da ka di i la ka tɛmɛ ka t'i ka baara ɲumanw minɛ i la. Han. Bon, ko fɛn tɔmɔli, kiiri juma bɛ tɔmɔfɛn na? Ko parce que dɔw ye tɔmɔfɛn kɛ komi u yɛrɛ ta tɔmɔfɛn. N'i y'a tɔmɔ, sariya min b'a la, n'i ye min tɔmɔ, ko fɛn dɔ, fɛn min valeur b'a la, i ye min tɔmɔ, a dɔ de fɔlɔ, fɛn masina min don, a dɔ a taamasiyɛn dɔ, wari de don, hakɛ min don, a bɛ lasagoli fɛn min kɔnɔ, o bɛɛ ɲɛdɔn de fɔlɔ. N'i ye o bɛɛ ɲɛdɔn wagati min, i ye tɔmɔfɛn in tɔmɔ yɔrɔ min, i b'a to ka n'a ye, ka n'a ye fɛn tununa mɔgɔ jumɛn na, fɛn tununa mɔgɔ jumɛn na. I tɛ tɔmɔfɛn in fɔ dɛ. San kelen i b'a tigi ɲini, san kelen i b'a tigi ɲini jama dalajɛ yɔrɔ ani a binna yɔrɔ min, a tɔmɔna yɔrɔ min, i bɛ to ka n'a ye, ka to ka a tigi ɲini misiri daw la. N'a bɔra misiri kɔnɔ, fɛn tununa mɔgɔ jumɛn, san kelen i b'a tigi ɲini. Ni fɛn valeur de don, san kelen a tigi ɲini. Ni san kelen dafara, tigi ma ye a la, fasanuka bihi, fasanuka biha. Ciden ko n'i b'a kɛ cogo min la, a kɛ o cogo la. Ni san kelen kɔni dafara, a tigi ma ye, a kɛra e ta ye, a kɛra e ta ye. Minnu bɛ fayida dɔ bɔ nin fana la, bulugu kɔnɔ, a ye bulugu min sara, alikaraju bi damani, a bɛ kuma nin yɔrɔ ka ye. A ko tɔmɔfɛn filɛ, ni mɔgɔ min y'a tɔmɔ san kelen kɔnɔna la, i b'a ɲinini la, a b'a tigi kɔnte de la. Ni tɔmɔfɛn kɛra bagan de ye sisan, san kelen in kɔnɔna na, n'a ye den minnu sɔrɔ, n'a tigi yera, bagan in n'a denw bɛɛ y'a a tigi ta ye, parce que san kelen in kɔnɔna la, a b'a tigi kɔntu de la. Mais a ko ni san dafara, san dafalen kɔfɛ, ni bagan de don, san dafalen kɔfɛ, a bɛ den minnu sɔrɔ, hali n'a tigi nana, a ta ye a ka saga in de ou bien a ka ɛwa ba in de, mais denw ye e ta de, parce que san tɛmɛnen kɔfɛ, a kɛra e fana ka marafɛn ye. Den minnu bɛ sɔrɔ a la, u bɛ kɛ e ta ye. Donc tɔmɔfɛn, san kelen kɔnɔ, a b'a tigi kɔnto de la dɛ. A tɛ daga e ye i ka foyi kɛ a la. Ni san kelen dafara, tigi ma ye a la, a kɛra e fana ta ye. N'a ka di ye, a sarakati a tigi tɔgɔ la. N'a ka di ye fana, a dun. Mais nin bɛɛ ka bili kun na fo ka taa diɲɛ wuli. N'a tigi kɔni yera, n'a y'a sɔrɔ i y'a sarakati dɛ, ne y'a a tigi ɲini san kelen min ye, ne y'a sarakati. A n'a ko n jɛna ni sarakati ye, a filɛ. N'a ma jɛ ni sarakati ye, e b'a sara a tigi la. Sarakati in bɛ kɔnte e fɛ Ala fɛ. A ne y'i ɲini san kelen, ne ma tigi ye, ne y'a du dɛ. A n'i y'a dun e la, a ye i ka halala dun, y'a fara la, a banna. Bon, n'a ko n ma ko bɛ n ta la, a kɛra a ta ye, i b'a sara ye. Wala tɔmɔfo ye nin de. Ni valeur b'a la, mais min kɛra valeur t'a la, dɔrɔmɛ kelen ɲɔgɔn, dɔrɔmɛ fila ɲɔgɔn na. Ciden nana Madina bɔlɔn, a nana tamaro kisɛ binnen na. A ko ni n tun tɛ siran ni nin ye jaka tamaro ye, n tun b'a ta k'a dun, parce que jaka tamaro, jaka haramulen don ciden ma. A ko n t'a dɔn nin tamaro binnen min filɛ nin yala jaka don bɛ jaka don, n'o tun tɛ n tun b'a ta k'a dun. Donc dɔnnikɛbaaw ye delila ta nin na, valeur tɛ min na, i y'o tɔmɔ yɔrɔ min i t'a dɔn, n'i t'a tigi dɔn. E nana 100 burunnen na kare kɔnɔna na, ou bien dɔrɔmɛ 10 n'a ɲɔgɔnnaw, dɔrɔmɛ 5 n'a ɲɔgɔnnaw, ni a burunna min ko i ɲɛ b'a la, a ta i k'a ti a di a tigi ma, mais e tɛ tigi dɔn a la, olu n'a ɲɔgɔnna mɔgɔ t'u ɲini, i y'u ta yɔrɔ min o kɛr'i ta ye. A dɔnnikɛbaaw ka dɔw fana bɛ yen n'o valeur bɛ kan, i yɛrɛ b'a dɔn min ni nin tununna mɔgɔ la, tile 3 ɲɔgɔnna de dɔrɔn mɔgɔ bɛ nin ɲini, tile 3 n'a ma ye dɔrɔn a b'a mako bɔ a bolo, i b'a tigi ɲini tile 3. A min filɛ nin ye, nin n'a ɲɔgɔnna kɔni, ni mɔgɔ ye hali nin ɲini dɔgɔkun kelen, a tigi bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ ka nin ɲini, ni dɔgɔkun kelen mɔgɔ ma nin ye dɔrɔn a b'a taamakɛ bɔ a kan, i b'a a tigi ɲini dɔgɔkun kelen. Dɔnnikɛbaaw ye nin fɔ ninnu n'a ɲɔgɔnna, valeur tɛ min na kosɛbɛ. A valeur hakɛ mɔgɔw b'a ɲini tile hakɛ min na, i b'a ɲini o tile hakɛ min, n'i ma tigi sɔrɔ a la i t'a dɔn, mais valeur bɛ min na san kelen. Ah. A fatura sunkalo kɔnɔna de la. Bon, ko nin ye musokɔrɔba dɔ ye, ko a tun man kɛnɛ, sunkalo damina y'a sɔrɔ a man kɛnɛ, a ye sun damina ou bien a ma sun yɛrɛ de, sunkalo y'a sɔrɔ a banalen de don, mais sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na a ma bɔ bana in na, a fatura. Mais san'a ka fatu, a ko denw ma ko ni ale fatura k'u ka sunjuru ninnu sara ye, n'a ma se ka sunkalo min sun. Ko nin bɛ cogo di? Sun tɛ denw kan, juru tɛ nin na o. Sunkalo juru min ni ciden ko ni mɔgɔ min sara ka juru to i la, i ka waliju, i ka balimaw ka sara i ye, o ye de mɔgɔ min sunkalo nana y'a sɔrɔ e bɛ bana la, i ye juru ta, juru talen kɔfɛ i nana kɛnɛya ka bɔ o bana in na, i tun bɛ se ka juru in sara, i m'a sara, i faratura la, o kɔfɛ i nana fatu, ou bien o kɔfɛ bana wɛrɛ nana i minɛ, i fatura o la k'a sɔrɔ i ma juru in sara, i tun kɛnɛyara fana, i tun bɛ se ka sara fana, mais i ma sara, o kɔfɛ i nana fatu, juru bɛ nin de la, a ka mɔgɔw b'a sara a ye. Mais ni mɔgɔ min ye sunkalo nala, a ye sunkalo sunni daminɛ, a nana bana sunkalo in de kɔnɔ, o bana de tora a nɔfɛ fo ka taa fatu, a ma kɛnɛya janko n'a fɔ a b'a sara, juru tɛ nin na. O bɛ sunkalo daminɛna k'a to bana de la, a fatura o bana kelen de la, a ma kɛnɛya, juru tɛ nin na, juru in sarali t'a mɔgɔw ka mure bɔ t'u kan, juru t'a la. Ah, waaleykum salaam. Bon, nin ko suro ale de ye ɲininkali kɛ ko saya bɛ mɔgɔ nɔfɛ, ne bɛ u bila ka taa mɔgɔ jumɛn na jamana kɔnɔ ni ne tɛ yan? Suro y'o jaabi. Bon, a bɛ komi ɲininkali in a ma bɛn caman ma, a bɛnna caman fana ma, hali kɔfɛla fana la mɔgɔw dɔw ye misasiw nati min ye ɲininkali kɛ, Ala ka sara, Ala ka sara. Bon, dɔw fana ɲininkali ma bɛn u ma, an t'a fɛ ka taa sisan, o bɛ se ka ne lataa ni wagati mana. Bon, a ka ɲininkali sisan ye min fɔ, a bɛ komi ale yɛrɛ jalakiliw dɔ sera ma, ko mɔgɔ delila ka nin kuma fɔ ale ɲɛ wa? Nin kuma ɲɔgɔnna fɔra ale ɲɛ. An ka karamɔgɔkɛ Seku Muhamadu bin Sali Useyimina rahimahullah, tuma min a banana fo Saudiya masakɛ ko bana min b'a la, avion k'a ta direct a ka taa Ameriki ka taa furakɛ. Saudiya sumana tewu, ko Useyiminu ko a banana, bɛɛ sumana, bɛɛ siranna, ko ni e tɛ yen a bɛ kɛ cogo di? Useyiminu k'u ma, n bɛ min fɔ aw ye, a kana Ala ka diinɛ dilo mɔgɔ kelen na. Ala ka diinɛ dilon tɛ mɔgɔ kelen na koyi. Ciden fatura, diinɛ in nagasira wa? Abubakari ninnu fatura, Umaru ninnu fatura, ko Ala ka diinɛ kana, ne tɛ sɔn abada a ka Ala ka diinɛ in dilo mɔgɔ kelen na, tɛ sɔn o ma. A ye mɔgɔw hakili sigi. U taara n'a ye Ameriki. Dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ, u ko bana sugu min b'i la, fura min b'a la, n'i ye fura in ta, a b'i farikolo si bɛɛ de bugu. A ko hari n bonbosi. U ko hari ka bonbosi. A ko a kana o fura kɛ n na, ne t'a fɛ ni n tigi Ala ka ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ye ni bonbosi tɛ n na. A ma sɔn. U n'a banabagatɔ sagira ka na Saudiya. Don dɔ la a dalen, kalandenw k'a ma, Ibn Usaymin, e filɛ nin cogo la, Sheikh, ni e tɛ yen don min, anw bɛ se ka sa i ɲɛ dɛ, saya tɛ ta bana la, anw kɛnɛma bɛ se ka sa e ɲɛ, mais ni e de fatura an ɲɛ jamana in kɔnɔ Saudiya yan, i b'an bila ka taa dɔnnikɛbaga jumɛn ma? An ka taa kalan fɛ, an ka taa lamɛn. A dalen y'a tɛgɛ kɛ ten, ayina alifaqihu, ayina alifaqihu, faamubaga bɛ min, faamubaga bɛ min? A ko wa alaykum bi sheikh salihu alfawzan alfawzan fa innahu faqihu wa ju ilim. A ko n b'aw ma sheikh salihu fawzan fawzan, a ye t'a fɛ, faamubaga don diina la, dɔnnikɛbaga don, ani abdurahman albaraki ani abdulaziz rajihi, o bɛ yiriya de. A ko a ye taa ninnu ma. Wala mɔgɔw ye kumaw fɔ a ɲɛfɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ko a bɛ bɔda ɲini hali bi, ko Usayminw ta sababu de nana n'a ye, mais ne ta olu bɛ duwawu de kɛ sijan ka di, derisu ka di. Ala k'an sabati diina kan, Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma Ala bato kan. Bon, ni n ye min fɔ ko duwawu minnu nana n'i bɛ da ka sinɔgɔ, i ka duwawu ninnu fɔ. Duwawu dɔ nana fana n'i kununa sinɔgɔ la, i k'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah allahumma ighfir li. Ko ciden ko ni mɔgɔ min kununa i ye nin duwawu fɔ, n'i ye duwawu duwawu kɛ Ala b'a mina, n'i wulila i salira Ala b'i ka sali mina. Nin bɛ Bukari kɔnɔ. Ko janaba bɛ mɔgɔ min na, e y'i ka muso kafoɲɔgɔnya, n'i bɛ da, ni e bɛ e kununa janaba b'i la, i bɛ se ka nin duwawu fɔ. Janabatɔ tɛ se ka kuranna de kalan, i tɛ se ka kuranna de kalan, mais min ye duwawu simple ye, u bɛ se ka olu kɛ, mais i tɛ se ka kuranna de kalan. Ko mun? Bon, ko dɔ ko ale ye kalanden ye, olu ka somɔgɔw bɛ wari ci u ma k'u ka u ka kalan musakaw b'a la. Bon, wala ni o ye olu ye o wariw mara, san yɛlɛmana la, jaka b'u kan wa? N'a y'a sɔrɔ wari in bɛ nisabe bɔ, wari min bɛ ci e ma ka ca de, a bɛ nisabe bɔ. Nisabe ye mun ye? Warijɛ garamu 595, sefa hakɛ min b'o sɔrɔ. N'i ye warijɛ prix ɲininka, sefa hakɛ min b'o sɔrɔ, wari min cira e ma a b'o bɔ. San yɛlɛmana la, a b'i bolo, jaka b'i kan, parce que i ka marafɛn don, i ka taa don. Waaleykum salaam. Nin ye ɲininkali min kɛ, misali la e bɔra Bamakɔ, a ye misaliya min fɔ, i bɛ taa Kayi, dɔ dar'i la, a ye wari dɔ ta ka d'i ma, karisa i ni nin ka taa, i k'a di n ka karisa ma. Sira la bandiw binna e kan ka wari minɛ i la, i b'a sara wa? I t'a sara. Dannaya ma sarali t'a kan. N'i kɔni ye fɛn kalifa mɔgɔ ma, i dara la fɛn na, u b'a fɔ o de ma yadul amin la yadimun la yadiman. Dannaya dara mɔgɔ o mɔgɔ kan, ni dannaya de dara ka ka fɛn dɔ datigɛ, n'o tiɲɛna a bolo, a t'a sara fo fula dɔ la kelen. A b'a sara de litafuritihi aw litaaddihi n'a faratura. Ni dannaya sara ni dara mɔgɔ min kan, fɛn dɔ de kalifala e ma sisan, ou bien nin n'a ɲɔgɔnna darila de karisa ni sanba karisa ma, n'a tiɲɛna, a tiɲɛ cogo de bɛ lajɛ. N'u ko karisa nin fɛn masina min filɛ nin, a tiɲɛlen i ka sababu b'a la dɛ, parce que e faratura. Misali la, mɔgɔ ye wari di e ma, e y'i ka saki bɔ jama yɔrɔ la ka wari in ta k'a da saki kan ko e bɛ don ɲɛgɛn na ka bɔ, ou bien e taara dumuni kana ka wari dalen to saki kan, o taara, i faratura, i ma faratu, i bɛ nin sara. Ni wari ɛwa tiɲɛ cogo n'i ka faratu b'a la, i b'a sara. A ou bien n'i ka yaada b'a la, ale ye a ka wari di e de ma, karisa ni sanba karisa ma, sira la dɔw ka sure fanaw dɛsɛra, a ko karisa i tɛ wari dɔ juru da na, wali wari min bɛ e bolo i y'a ta ka juru don ale la, a y'a don a banna ka sara, i yaadara ou bien i ma yaada, i bɛ nin sara, parce que i yaadara, i bɛ nin sara, parce que i y'a kɛ cogo la yamaruya ma d'i ma ko a ka kɛ cogo min, i bɛ nin sara. Mais n'a y'a sɔrɔ o tɛ, a ye cogo min fɔ bandiw de n'a ka bin kan, e ma farato, e ma yaada, a tiɲɛna, a sara t'a tigi kan. Ah. Ah. Hmm? Hmm. Bon, ko tu bisimilayi, n'i bɛ saloli kɛ dɔrɔn i b'a fɔ bisimilayi, mais tu in ne m'o ye. Allahu alam. Bisimilayi kɔni, n'i bɛ saloli kɛ i b'a fɔ bisimilayi, u bɛ duwawu min dɔn i b'a fɔ, mais ka tu in fɔ a ɲɛ, bon, ne ma delila ye o la. Ah. Ka mun kɛ? Ah. Bon, ko olu bɛ misiri min na, ko tawafukɛlaw ni alikaba foto bɛ misiriw kɔnɔ ka sallo kɔnɔ, bɛ cogo di? Fotow de ye ni nima fotow de don, n'u bɛ misiri kɔnɔ, o ye haramu ye. Mais ni mɔgɔ min salira misiri kɔnɔ, e ka salli ka kɛnɛ. Foto in de ka junubu bɛ mɔgɔw la minnu ye fotow don misiri kɔnɔ, a junubu bɛ olu la. Mais ni e salira misiri kɔnɔ, e ka salli bɛ sa. Ah. Bon, ko mɔgɔ min n'i taara juma la joona i bɛ sinɔgɔ, bon, ciden y'o fɔ, ni mɔgɔ min taara juma la n'i sinɔgɔra, ko i ka sigiyɔrɔ sanse, gingo y'i binna yɔrɔ min, sigiyɔrɔ sanse, i ka wuli ka bɔ yɔrɔ la, i ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ. Ou bien ni gese b'i bolo, gese ta, i ka i da gese pour ka sinɔgɔ ka gɛn ka bɔ i ɲɛ na. I bɛ fɛɛrɛw de kɛ minnu bɛ sinɔgɔ bɔ i ɲɛ na, i b'o de kɛ. سبحانك اللهم سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Mɔgɔw ka faamu, ni n ko n'i bɛ taa taama yɔrɔ la, i bɛ dumuni min tobi, n'i nana i bɛ dumuni min tobi, min fɔra derisu la, a ka faamu, parce que an ka kumaw mɔgɔw ka teli ka pan n'u ye, u taar'u faamu. N ko n'i bɔra taama yɔrɔ la, dumuni min bɛ tobi, ou bien n'i bɛ taa taama yɔrɔ la, i ye dumuni min tobi, ou bien i ye dumuni tobi ka mɔgɔ invité, kelen ka duwawu kɛ, ko kelen ka duwawu kɛ, tɔw k'a fɔ amina, ou bien fatiya ka ta. Duwawu in de ye bidiya ye, fatiya tali de ye bidiya ye, mais dumuni in tɛ bidiya dɛ. Ko suguna ko hari n'i bɔra taama yɔrɔ la, i bɛ dumuni min tobi, ko bidiya don. Ou bien i taara taama yɔrɔ la, suguna ko i bɛ dumuni min tobi ka mɔgɔw wele, ko bidiya don. Ou bien ka dumuni to i ka so kɔnɔ ka mɔgɔw wele, suguna ko bidiya don. M'o f'i ye dɛ. N ko dumuni bannen kɔfɛ ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛya, karisa duwawu kɛ, tɔw b'a fɔ amina, lezina dayima ko ciden ka sunna tɛ. Ou bien a ye fatiya ta, o fatiya ta in de tɛ sunna ye, mais dumuni in ko tɛ. Mɔgɔw ka nin faamu. Ani fana min bɛ min fara a kan, mɔgɔ caman ka teli k'i ka ɲininkali jaabiw de lamɛn, u tɛ derisu yɛrɛ lamɛn, tɔkajɛw de don. I b'a sɔrɔ nafa caman bɛ derisu kɔnɔ ani ɲininkaliw bɛ ɲɔgɔn dafa. O de y'a to caman n'u ye ɲininkali dɔ kɛ, u ma derisu lamɛn, u bɛ sagi ka ɲininka, i ye nin kuma fɔ, ma faamu. Mais n'i y'a ta depuis a don derisu, A n'an ka ɲininkali, n'u y'u fila dafalen, n'u y'u lamɛn, ɲininkali caman bɛ na, o tɛ na. Mɔgɔ k'o fana kɔlɔsi. Bon, ko sigiyɔrɔ ko min fɔra, an ko ni mɔgɔ min sigira yɔrɔ min, n'i wulila i taara, n'i sagira ka na, i ka kan n'i ka sigiyɔrɔ ye. Mais mɔgɔ dɔ tun bɛ misiri kɔnɔ, haaju nana a la, wulila, a ye tapi bila nɔ la, ou bien a y'a ka seji bila nɔ la. Ale ma na fo sali jɔra kaban. Ale ma na, tapi in bɛ yen ou bien sigila in bɛ yen. Dɔnnikɛbaaw ko ni sali jɔra kaban, tigi ma na, yɔrɔ bɔra a taɲa la. Yɔrɔ y'i ta de ye, i bɛ na de sani sali ka jɔ. Mais ni sali kɔni jɔra de, e ma na, wo tora yen ou bien tapi tora yen, a bɔra i taɲa la. An tɛ wo tɔ ye, safa tigɛlen tɔ, mɔgɔ de bɛ sigi yen, mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɔ yen ni e ma na. Mais i ka tapi min filɛ nin ye, dɔnnikɛbaaw dɔ ko ni e yɛrɛ ka tapi fɛnsɛlen de don, misiri ka tapi tɛ, e yɛrɛ de n'i ka tapi nana ka fɛnsɛ, tapi ye walita de ye. Ni e siranna ka jɔ a kan ka utiliser, i m'a sara a ma, dɔnnikɛbaaw ka kuma b'o kan, i bɛ se ka tapi bɔ, i bɛ jɔ yen. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn n'i sigira, ni n jɔra karisa ka tapi kan ka sali ka tɛ foyi tɔɔrɔ ma, i bɛ sigi a kan ka sali kan. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn walita de don, ni n y'a utiliser, n jɔra k'a b'a tɔɔrɔ, tapi in bɔ yen de fɔlɔ, kana jɔ a kan. Sigilan b'o cogo la. Ni misiri ka sigilan tɛ, a yɛrɛ de n'a ka sigilan nana ka sigi. Ni e yɛrɛ y'a dɔn karisa ma na dɛ, sigilan in fana bɛ yɔrɔ min fo wo ka datugu de. N'i yɛrɛ y'a dɔn a tigi la, n'i sigira ka, ni e fana ye mɔgɔ ye, n'i bɛ sali fo i ka sigi sigilan de kan, a dagara i ka sigilan sigi a kan n'i y'a dɔn a t'a tɔɔrɔ. Mais n'i ye a dɔn a b'a tɔɔrɔ, mais ou bien e ye mɔgɔ ye, e jɔlen bɛ se ka sali hali n'i ma sigi sigilan kan, sigilan in bɔ yen. A bɛ sigilan in bɔ yen, wo in bɛ datugu de, sali bɛ kɛ. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ko komi a cɛ bɛ tagama la, muso bɛ yan, muso kɔnɔ, ko a muso den ko ji t'a kɔrɔ, Ala ka n'o bolo o ji nin fana ko hadamaden cɛ maniyu de ka kɛ ka don yen pour que ka se ka ji kɛ a kɔrɔ. Yala ni ɲininkali i y'a ye cogo di? Akramakumullah, Ala kan bɛ sababa ma. Ko dɔw ka ɲininkali don, a tigi bɛ jamana in kɔnɔ, mais a bɛ taama la jamana in yɛrɛ ka fan dɔ la. O a ka muso bɛ Bamakɔ yan, muso kɔnɔma don. Muso taara dɔgɔtɔrɔso